Babu sɔgɔmada na an kɔni wulila ni kibaruya min ye o ye ko an ka dugutigilaw ye minɛnkuraw sɔrɔ i yɛrɛ bɛ deli ka drone ninnu caman tɔgɔ fɔ yalama an ye drone jumɛn sɔrɔ drone ninnu bɛ baara jumɛn kɛ i bɛ se ka walawalali kɛ maliyɛnw ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na bi bonne nouvelle la. Musa bi aéroport kun falen de don officiel bɛɛ kun bɛ yen Turkiw yɛrɛ kun bɛ yen Baye Akar yɛrɛ ka maaw nana n'u ka officiers Turkiw ka armée officier baw kun bɛ yen Baye Akar o de bɛ drone in dilan donc drone min nana Baye Akar TPD de don Musa drone in nana mun kama a min nana bi mɔgɔ t'a hakɛ dɔn anw ye plus de aéroport là il a fallu que u ka den 6 de labɔ den kelen u bɛ manœuvrage kɛ Asimi ɲɛkɔrɔ 5 u y'o stationné tellement que drone jiginna u jiginna n'a carton ma ne t'a da dɔn quoi mais a kɛra waati jumɛn kɔnɔ a kɛra waati kɔnɔ anw ka jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ an ye avion fɛn fɛn san dugu caman bɛ k'a ɲɔgɔnna san surtout kuma t'anw ni CEDEAO dugu cɛ tugun quoi non dafa duguni ninnu non kɛlɛko la a b'anw ni arabu jamana ninnu de cɛ sisan bon o arabu jamana ninnu olu b'anw ye expérience la avion ko la ni 10 ans de waati min na an ka jamana bɛ politiciens bolo o y'a sɔrɔ olu ye ni avion type ninnu san les MI ma fuma les MI P24 1171 1024 1024P quoi b'o la ka tila ka na est-ce que b'a kalama 1008 ninnu na ka b'o la ka na Sukhoi la Algérie yɛrɛ fɛ Sukhoi 27 de b'a bolo 27 de b'a bolo tandis que 25 bɛ Mali bolo Maroc 27 de b'a bolo bon quand tu prends les Sukhoi flanqueurs bɛ Maroc bolo Sukhoi flanqueurs bɛ donc fɛn min armement ye n'o ye les armements aériens là les armes de choses là les chasseurs là les avions et consorts là donc an bɛ se k'a fɔ arabu jamana ninnu b'an ɲɛw la ni san caman an ka si ɲɔgɔn ye mais an y'u dan ni mun ye sisan o ye drone de ye non drone bɛ ka caya mun na parce que an ka kɛlɛ bɛ i b'a dɔn ko an ka kɛlɛ ye dimension ko de ye wagati min na a b'an ni i b'a dɔn ko Mali filɛ nin ye Mali bɛ jamana évaluer Mali b'a ka armée évaluer de fɛn b'a jabo de Mali t'i labɛn mɔgɔ kama dɛ Mali b'i labɛn Mali yɛrɛ ka sécurité de fɔ n'a ye jateminɛ kɛ drone minnu nana bi a ka avantage ye mun ye mun de don stratégie jumɛn b'a la nin drone yɛrɛ type jumɛn de don nin fana ye Baye Akar ka type kura wɛrɛ de ye ni kɔrɔlen tɛ kelen ye Musa nin ye 300 km de ale porté n'a ye bombe fili n'a ka cible sɔrɔ n'a ka cible jɛ n kan t'o ma mais n'a ka cible sɔrɔ a ka zone d'arrosage quand il atteint sa cible a ka zone d'arrosage ça fait 50 mètres cubes et 50 mètres carrés ça fait pas carré ni type pour mɔgɔ ka yafa ma o la mais dans un rayon de 50 mètres quoi ni ma fɛn kɔnɔ yafa ma bala sa sama wara bun aramaden yiri min ye san 4 kɛ balolen a b'o jigin yɔrɔnin kelen jalasun est-ce que b'a kalama dubalen sun ka taa bila yiri minnu bɛ yen n'u lili minnu ye san 10 san 15 a bɛ se k'o yɛlɛma ko a ka ça fait yiri min ye san 15 kɛ a bɛ mɛn o de kan dɔɔni sinon yiri fɛn fɛn ye san 4 kɛ o si tɛ yen tugun ça fait arbre fɛn fɛn b'a tɛmɛ 5 ans kan tellement k'a bɔm ni frein bɛ jigin tellement k'a bɔm ni frein bɛ jigin. En une année, Mali drone ye 5000 heures vol de kɛ 5000 heures de vol Mali drone y'o de kɛ san kelen kɔnɔ u ye ni min bi u ye min faga u ye tir min kɛ u ye jeli min ta jeli litiri n tɛ olu tɛ ça fait drone tɛ nin dɔn quoi drone bɛ jeli de dɔn ya n'ale ye gosili kɛ a bɛ jeli hakɛ lajɛ jeli litiri 30,000 a n'a kunkan yan fɛ a yɛrɛ ko katile n'o bɛnna mɔgɔ hakɛ min ma a y'o de faga ça fait minɛ cogo t'ale de la n'i y'a mɛn ko avion min kana la i b'i dogo i b'a kɛ tan drone de bɛ yɛlɛ nin drone ninnu Musa don wɛrɛ min nin karasisi ninnu f'aw ye ça fait quoi tellement que drone capacité ka bon a ka ca Asimi ko ka drone kelen k'a la Musa nin kɛra kabako ye terrain ka ɲi non drone tɛ se ka lakali
Moussa cɛ tɛ terrain sanfɛ a ma min photo labɔ caméraman journaliste Asimu yɛrɛ Bachi ka taa bila i b'a kalama aéroport baarakɛlaw en 20 minutes a ye bɛɛ affiché il a fait plus de 2000 clichés en 20 minutes subhanallah non est-ce que n'a b'i ka yɔrɔ la kɔɲɔyɔrɔ kana n'a y'a jaabi kɔɲɔyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ kɔɲɔmuso n'a denba fɛn bɛɛ a bɛɛ en 20 minutes a ye 1000 clichés non n ko bi ta kɛra i b'a ko hadamadenw ɲɛji ka bɔ bi non ni doronin ko ye émission spéciale wɛrɛ de ye o c'est ni n ko n b'a karasisi fini an bɛ 2 heures k'a kan ni tɔ tɛ kelen dɛ non mais n ko n bɛna mun ɲɛ fina pays maghrébien ninnu filɛ nin i b'a kalama k'u tɛ se duguma kɛlɛ la u bɛ se sanfɛ kɛlɛ de la mais i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye les équipements de pointe là les chasseurs de b'u bolo u ka aviation bɛɛ chasseurs de mais i b'a kalama des flottes de drones o t'u bolo Mali ka drone bi maa si t'a da dɔn Musa ni an ye min y'an ɲɛ la bi mais miiri plus de 6 conteneurs de munitions ye mais a bɛ bombe type 6 de ta bombe sigiyɔrɔma 6 a b'o de ta non n tɛna n y'o de f'i ɲɛna n ko c'est une émission à part c'est une émission spéciale walahi ni n ko n b'a karatati f'i ɲɛna fɛn min ka gɛlɛn ma kuma la ka kuma kɛ k'a jɔ o de bɛ ne tɔɔrɔ parce que n bɛna fɔ k'a tɔ to fɛn min kɛra anw ɲɛna bi aéroport la plus d'1 heure de temps a ye terroriste non terroriste bi n bɛ min ɲɛ fana nara ni muruja terroriste bɛɛ taara dugutigiw voir bi halisa non kabi a fɔra bi k'an bɛ drone kunbɛ la yɔrɔ ma dɔrɔn dugukɔnɔmɔgɔ minnu bɛ yen ale ni dugumɔgɔ minnu infiltré don terrorisme na mɔgɔw taara marifa déposer bi dɔw b'u tilen ka taa gouverneur fɛ ka t'u tɛgɛ sɛbɛn ka taa fo k'olu datugu kaso la mais n ko drone bɛ si de bi le maître de cérémonie c'est un commandant de l'armée de l'air a ye drone karasɛti b'a ko drone bɛ hinɛ maa min na n'a ka teli a bɛ maa min bɛ yen n'a y'i mabɔ drone na ni seconde 1 ye i b'a kalama k'a b'o de sɛgɛn a bɛ se k'o de faga n'o su a ka n'a y'i faga i su dafalen ka ye ça fait le corps humain comprend la tête les troncs les tant donc membre supérieur ni inférieur n'a y'i gosi wala i membre supérieur ni inférieur ka dɔn o ye n'a y'i gosi ka sɔrɔ i n'a cɛ ye mètre 100 a bombe frein mètre 100 mais n'a y'i gosi mètre 100 kɔnɔna la a bɛ f'e ma de ko il se repose maa si tɛ min b'i cɛ ni muso y'a dɔn awɔ a b'i cɛ terroriste taara bi ka taa fɔ nin ko in bɛ cogo min na Amadu Kunfa ko nin fɛn ninnu bɛɛ ye kuma wɛrɛw de ye Yari Agali ko ninnu a ye a don nin bɛɛ kuma wɛrɛ taara bi murujakaw taara armes ni fɛnw déposer c'est que a bɛ communiquer min da la sɛ non mais drone kɛlɛ de bɛ an tɛ kuma yɔrɔ la bɛ n y'o de f'i ɲɛna n ko c'est une spéciale spéciale parce que fɛn min bɔra kuma kɔnɔ bi discours la a ka bɔ hakili ma quoi Sadio Camara a réitéré sa volonté ferme d'offrir des repos éternels à tous les détracteurs. Nous sommes zéro. Nous, on est Algérie, Algérie, nous, les puissances là, d'où fait le banc, quand on a corrigé les bourses. Ça fait quoi, ni quoi, avion, boubou, nous faisons un boubou, mais drone de bé, mali, boulot, pi. A teyé, a touraté donc, a béyélé, jusqu'à haute attitude, a bé appui, a bé renseignement dit, ni zenta d'enfant, bas de bénin, t'as fait Mangan zéro. Mangan zéro. Non, on est à tout. Ça fait qu'à l'école, on a eu Hercule, moi, il n'a pas fait Hercule, il dit, on a ce qu'on a doit la cagne, quoi. Parce que bi, à Mali, il y a un boulot, mais il y a quoi. Ça veut à chaque localité, un village, un drone, un village. Ne mani foya ne ma fi ngam drone si kambe kuna ni da nato ya région de Sergil te un village un drone am ka to buluga parce que mi nana bi Turquie re mo da drone ngana o officier be ku me bi o modli ga déplacer mo eta combien de drone nga chadi izine nga mo blagata ani Turquie re armée ga mo la wuli kan mo be ku bi c'était à peu près une dizaine d'officiers commandés par la troupe était commandée par un général. Ok. Et nous, on a fait un 6e flanana. Ah bon? Donc, on a eu sur la vie. Oui. Comme on a Allemagne avec un croquet et nous, imam Bandou travail, quand on voulait le pôle et anti-cybercriminalité là. Mais vous l'avez là, on a eu tout le monde localisé en flanana là, pour Foko, Abdallah, nous sommes dans les dépôts là. Il y a là, et nous, on a eu imam Bandou et à sa interpellation, il y a donc à la main.
Imam Banyou ka interpellation n'était fin kalamala. Mais même une fois, il placera sous mandat de dépôt. Imam Banyou Bora, Banyou Traoré, Wallahi Billahi. Foni al-Islamia ma kuma ɲɔgɔn tɔɲɔ kan sinon a y'an tɔɲɔ wallahi billahi ne ma foyi k'a la ka Mali alimami bɛɛ fo nin kɛnɛ kan wallahi alimami ŋana ɲugu yɛrɛ la anw bɛ taa misiri la juma tɛ fɔ anw kɔ maa kana ɲugu i ka diinɛ la mɔgɔ dɔ ka kutuba kama alimami tɛ diinɛ ye fɛn fila damadɔ de ye diinɛ tɛ bin maa kan a kira rasulu y'a ka laseli bɛɛ kɛ maaw de tun bɛ alakira bali n'o tɛ alakira tun tɛ maa bali maa tɛ yen k'i ye jamana in kanu ko imam ma i kɔrɔma tɛ a ka kutuba la a tɛ yen nin Banjugu Tarawele ça fait quoi n'i ye ne ma jaabi mun na parce que a y'i jɔ alakira jɔyɔrɔ ka kuma min fɔ ne ma ne tɛ n ta sara mais ne y'a to ala in de kun ma fo n'a ma bin ne kan n ta ma s'a ma jamana ko kama a binna batuli kan n'aw ma bɔ k'a seereya ala bɛ jigin anw na ni nin ye fɛn fɔ batuli ma n'aw mana seereya batuli min ye n'aw ma seereya bilahi ala bɛ tigɛ ni nin ɲɔgɔnna caman na a ko batuli wari don manamanako la batuli kan a kan bɛ minnu ma ne kan t'o ma batuli ne tɛ batuli fini n'a jɛlen dɔn batuli mɔgɔ bila ka ne wele jamana de kama ni Mali ma ni batuli a t'o kɛ batuli ma deli k'a fɔ ne ye ko nin kɛ a ye mɔgɔ bila kana ka contrat signé jamana kama n'i bɛ mɔgɔ ka juguman fɔ a ye ɲuman min kɛ i b'o fana fɔ Banjugu Dumbuya an fa an ka karamɔgɔ a banala yan ne bolo bi n'ale kan ka mɔgɔ féliciter ko kan ka Banjugu féliciter hali Banjugu Dumbuya dɔrɔn ta kama batuli ye bonya min kɛ Banjugu Dumbuya ye diinɛ kama mɔgɔ n'i ma mɔgɔ to a sɔgɔma bere i b'a to a wulafɛ bere a batuli a ka d'an ye i k'i hakili to karamɔgɔw fana na o ye kuma ye a batuli a ka d'an ye i ka nin fɛnɛ fara i bolo o ye kuma ye mais manamana ko a ka nafolo kɛ tan mais nin ye mun ye batuli mɔgɔ joli bila ka taa kɔfɛ bana la a se tɛ banabaatɔ fa ye a se t'a ba ye joli kɛ diinɛ mawuludu min tɛmɛna kɔsa in na ni y'a da la ala kana foyi ɲa ma batuli donna sutura la ka maa joli dɛmɛ ka mawuludu kɛli la batuli m'a k'i ye o ye tiɲɛ mais batuli m'a kɛ diinɛ ye o tɛ tiɲɛ wallahi waleɲuman dogoba ni zon bɛɛ ye kelen ne bɛ bɔ k'an ta seereya n'a y'a sɔrɔ batuli de la k'an bila fɛn na ala kulo bɛ mankan na ka mɔgɔ bila k'an ɲini k'an ye Mali ko min b'i la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ batuli ɲang kabara k'an dan ma deli k'a ɲini ka batuli tɛ batuli yelen dɔn ne ka maa ye ko maa bɔra k'o la ko surtout un imam e kan ka maa min wele k'a bilasira wallahi ne ni alimami ko k'a bɛ fɛ ka batuli ye batuli tɛ ban k'a ye n balimamuso e bɛ baara min na baara ɲuman don mais a ka d'an ye i ka diinɛ ta in ka nin fara kan n bɛ n kali muso ye maa min ye a ye min kɛ dogo la a b'o fɔ a ye wa a kan ka min kɛ ne fɛ i bɛ se k'a bilasira n'o ye silamɛya ye ɲɔgɔn bilasira de ye quoi silamɛya ɲɔgɔn bila tɛ n'i ye maa ka juguman n'i b'a fɔ a ye ɲuman min fana kɛ i b'o fɔ ka fosedege bɔ ala ni kira kama k'a daminɛ Bamako les 6 communes de Bamako batuli de y'a kɛ mais ko batuli bɛ politique de la Mali politicien jumɛn y'a kɛ parti politique minnu t'olu nɔfɛ k'u bila ka taa fatiya ta wa fɛn kɔrɔ jɔn y'a kɛ la région de Mopti ka taa dingɛ la bɔ ala kama jɔn y'a kɛ école ta in na denmisɛnnin minnu ni falatɔw don denmisɛnnin minnu n'u fa tɛ u ba tɛ yen batuli ye saki di denmisɛnnin 10 ani kɔ de ma yatimɛw ni falaw école ta in na mɔgɔ hakili bɛ jigin i fa la don damadɔ de la wagati min na fatigiw bɛ nisɔndiya o don n'i fa tɛ yen i b'a dɔn b'a kɛ cogo di parce que mɔgɔ fa bɛ hɛrɛ k'i ye don min na n'a tɛ yen i hakili bɛ jigin a la donc batuli y'i jɔ fantanw place la parce que saki sanw ni fɛn sanw don mɔgɔ hakili bɛ jigin i fa la mɔgɔ hakili bɛ jigin i ba la mɔgɔ hakili bɛ jigin i muso la don min na batuli jɔ la batuli de yanni Kidali ka bin anw tɛgɛ kɔnɔ batuli de wulila ka taa Kidali musow ka taa arrosage ni fɛnw d'u ma Kidali musow ka avion loué ka bɔ yan ka taa batuli y'o kɛ yan batuli hakili to nin na o ye tiɲɛ ou bien a batuli m'a kɛ ne ye o ye tiɲɛ mais batuli m'a kɛ diinɛ ye o tɛ tiɲɛ ye a ye kuma damadɔ fɔ tu sais que ne yɛrɛ kɔni ye cɛ in lajɛ yɔrɔ a binna ne kɔni ka énergie ko la a ye kuma bɛ fɔ ne ma mais ne ko fo n'a y'a sɔrɔ ni alisamɛ ne bɛ nin jaabili to yen
ala kira bonya kama parce que ale a fɔ ka to minbar de la kira jɔyɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam so bila ne kuma jabi na ko kuma fɔ na yɛrɛ tɔgɔ ne kuma mais n'a fɔ misiri kɔnɔ ne t'a jabi mais ni plainte k'a fɔ mali artiste bɛɛ ye artiste comédien bɛɛ ye bɛɛ ka taa plainte fara ni plainte ka plainte do cɛ in contre la artiste mɔgɔ lankolon ye dɛ min mana wuli ni wari ma di min ma a y'a di artiste ma a y'a di dɔnkilidala dɔnkilidala mɔgɔ lankolon ye bilahi dɔnkilidala tɛ mɔgɔ lankolon ye nin yɔrɔ la ne bɛ kala sɛmɛ Jɛnɛba Sɛki la yan ne bɛ kala sɛmɛ mugan tafe sakɔ ninnu na u bɛ dugukolo bolo bi ne bɛ kala sɛmɛ Tata Bambaw la bi u bɛ dugukolo bolo bi ne bɛ kala tɛmɛ Saramori Jabatew la bi ne bɛ kala sɛmɛ Bazumana Ba ninnu na olu ye dɔnkili da ka dɔnkili kɛ ladilikan ye ka dɔnkili kɛ faso kanu don mɔgɔ la ni dɔnkili ye mɔgɔ n'i bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ma fɛn kɛ mais kana dɔnkilidala kɛ mɔgɔ la dɔnkilidala tɛ mɔgɔ lankolon ye i n'i ka rôle de don bɛɛ n'i rôle de ka rôle de société kɔnɔ mɔgɔ ka ɲɔgɔn bonya ni maa ninnu bɛna kana silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ni wallahi ni ala ne ka tɛ maa kana ban silamɛya la ninnu kama mɔgɔ kana diinɛ bɔ i yɛrɛ la k'i b'i ka alimami dɔgɔya nin kama an bɛɛ bɛ seli alimami dɔ de kɔfɛ juma ti fɔ an kɔ an m'o sɔrɔ ale la dɛ ale y'a sɔrɔ an b'o la mɔgɔ bɛ mɔgɔ la di mɔgɔ bɛ dumuni k'i fa ka so i m'a dun ni tigɛ fila ye muso ye nin min kɛ i b'a fɔ ko 30 i b'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen ni muso in tɛ mɔgɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ni batuli tɛ nin 31 ko in na diinɛ yɛrɛ sera nin na karisa nin man ɲi o ye tiɲɛ n'i y'a nin kɛ ala k'i ka sɛ bɔ ala k'i mais kana diinɛ kɛ yɛlɛko fɛn diinɛ tɛ ironie o diinɛ tɛ ironie diinɛ ye kuma de ye kuma fila don soit i bɛ maa la gosi n'a ye soit i bɛ kuma fɔ min bɛ maa la na a ma diinɛ ka ɲi nin fila de la ala k'a ka sɛ daga bɔ ala k'a kɛ tan non ale b'i jɔ k'a fɔ k'a bɛ kuma min fɔ Batuli ma ale ɲinɛna bibi in na Batuli ka wari sɔrɔ o ma sɔrɔ o y'a don maliyɛnw nɔ Faransi min bɛ k'a di terroriste ma n'u bɛ k'an faga u ma kutuba sigi munna u ma kutuba sigi Yadi kama munna u tɛ kutuba sigi Amadu Kunfa kama Mali y'i bolo jɔ Faransi la yan ko Faransi de bɛ ka wari di terroriste ma o terroriste bɛ ka na fɔ Alahu Akbar mun de ma fɔ ka fɔ ko terroriste ninnu ye nkalon olu maa min bɛ ka wari d'olu ma u bɛ ka wari in kɛ min ye ko wari ye kafiriya ye. Ni y'i ja ni y'i balimamuso ye ni y'a ta don maliyɛn de la k'a ɲini artiste fɛn jumɛn ka ɲi bɛɛ ka plainte kɛ plainte collective artiste comédien dɔnkilidala fɔlikɛla humoriste artiste fɛn tun bɛ ka ɲi artiste bɛɛ ka na an ka plainte kɛ bɛɛ k'a ladon k'a fara nin plainte in kan parce que artiste bɛɛ niyɔrɔ bɛ kuma in na artiste tɛ mɔgɔ lankolon ye a kuma fɔli kan ka dabila ayisa kan'o fɔ kana alimaniya fɔ yan sa a ma kuma ni b'a ɲini o de y'a to n bɛ k'a to minnu taara Kayi n'u nana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka plainte ka fara nin kan ka taa don a kama n'i y'a mɛn yɔrɔ min na ko artisiya ye mɔgɔ lankolonya ye ale k'o yɔrɔ yira anw na i bɛ se k'a fɔ nin ye nin ye o ye tiɲɛ e bɛ se k'i jɔ ko yɛlɛkomɔgɔ ye mɔgɔ lankolonya cogo di i bɛ sɔn k'i bɛ jeli artiste la gosi kuma fɔ effectivement Sunjata Keyita balolen ɲɛna Keyitaw sigilen ɲɛna a tɛ n bolo k'a di jeli ma o ye tiɲɛ a tɛ n bolo k'a di yɛlɛkomɔgɔ ma o ye tiɲɛ mais a dili tɛ mɔgɔ lankolonya ye parce que an bɛnbakɛw ye jeliw sɔn ne t'a di o y'i ka droit ye mais maa min b'a di o ye mɔgɔ lankolon ye o ye laadala gosi ye mɔgɔ ka sabali k'i tɔ to n'i kun bɛ se ka Batuli wele walahi n bɛ Batuli dɔn muso min ye a kun ka Batuli wele dɔrɔn ayiwa ne badimamuso e ye nin ɲuman in kɛ nin ka ɲi nka i hakili to i ka karamɔgɔw fana la Batuli min kɛ dogo la a kun b'o fɔ a ye wa a kun bɛ tila k'a lajɛ fana cɛ ka fɛn dɔw fɔ a ye diinɛ sira fɛ n bɛ Batuli dɔn muso min a kun b'o kɛ n kalila ala la n b'a dɔn muso min fo ni jamana in kama tɛ sɔnna kuma parce que Batuli y'a ja mɔgɔw la i b'a neni a b'i wele ka kuma n'i ye k'a fɛ min koya b'i la k'a fɔ a ye o de jara bɛɛ la bɛɛ bɛ ka Batuli neni sisan a bɛ ka min kɛ nin de don plainte Batuli tɛ ɲɛ ɲɛ sa kana ja mɔgɔ si la i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a ser'i ma ne kan t'o ma n'a ma s'i ma Batuli kan'a kɛ parce que a tɛna i b'a fɔ ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo nin ye nin fɔ ma non an bɛɛ ye kelen ye an ka kɛ tan i b'a kalama k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de don kuma la tugun donc k'a fɔ maa ma taara Kayi bravo a videoman a artiste a humoriste ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye wa n'u nana u kana an ka jɛ ka plainte collective la dɔn ne kɔni b'u kɔnɔ an ka plainte fara u ta kan parce que min taara bi a ye ne neni ne ma fɛn k'a la n ma don a gasi la n ma foyi k'a la a ye neni fo siɲɛ 2 a ye ne dɔgɔya fo siɲɛ 2 n y'a 2 bɛɛ mɛn n ma kuma min na
ale ye alimami de ye ale ye jama ɲɛmɔgɔ de ne bɛ kuma a bɛ digi a kɔmɔgɔ dɔ la o man di ne ye ne bɛ kuma fɔ a ma a bɛna don diinɛ kɔnɔ ne tɛ n ka diinɛ lagosili fɛ nka ale kun ka kuma fɔ ne ma a kelen n'a kun ye kuma in fɔ ne ma a ka so ou bien ka taa fɔ ne n'a yɛrɛ tɔgɔ ye mais a y'a fɔ ne alimamiya tɔgɔ ye ne y'a koɲa di ala ma parce que ne ma s'a ma mais ni ne occasion sɔrɔ don fɛnɛ ta an bɛ taa plainte dɔ fara plainte kan. Vraiment o ka ɲi wallahi Musa k'a fɔ ko heureux ménage ala ka furu ni si bɛɛ ala ka furu ni si bɛɛ Musa ala k'i ni muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala k'i ni muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo Musa Konate min yɛrɛ fɛnɛ ta bɛ yen k'a fɔ Musa Konate ma ko heureux ménage ko ala ka n'a muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala k'an ka jɛ jidi ala ka dɔ fara an ka jɛ kan aw bɛ wuli ka jɔ min na ka taa micro jɔ mɔgɔw da la ka u dalakanw lamɛn jamana bonya kama ala ka balana hɛrɛ caman k'aw ye vous êtes des jeunes diplômés aw ka diplôme de b'aw bolo a y'o to yen a ye sonyɛli to yen ka mɔgɔlangoloya to yen ka jamana la gosili n'a y'aw ja kun bɛ balo la a y'o bɛɛ to yen ka tila ka fara jamana kan k'aw se kɛ jamana ye aw bɛ bɔ don dɔ la hali sanction t'aw bolo ala kana aw ka sɛgɛn kɛ fu ye ala k'a to jamana